musawuna ba alita musawuna ni fora chairman anga madu ko from ni drama kan atubi ko mari faji pada sa mandi Sujata ane sumangu kanda ka kina kala bendu aka fanya koso afura le bema ko balansa fondo akuma mina nuno sebanya utara ni sujata ye senya kata sigi kata masangulu udona tukono Mama ni Yesu tuma kante ani sunja baka kelen la ni diploma jo kan la mi bashi min ni sunja ka jamfa ka o ki ka o mande ko ko ka o to na nyane ko ko no ya be mi na ko siri ko da na no ko sunja ba o mama ni jamfa o fleni ni amba be fa bi ashite krishi Sunjata wala la hijo apaya kumfoni ngabula anubla anga antika kama anga ya kama anga kama na ngila akone sunjata nana do mante o tanye chi bo ko yi mante nana do mante o kaka ka ni so cha do yi mante ongo anga transition ko urumana jamba kama urumana tajuru sana kama kolu nana de anga fa mama anga keleye anga jamana ndio malitew aw min be profe aw min be kilife aw min be tafa aw min be kilife ala ya aw min wolo fiya aye min wolo chiya aw min be jamana nko ate sabalisa ay sabalisa asira dolasa ngani mame ala ya aw be benin ko ko yima aw be furu ke nyama aw be kilinye anga ka bisu ko kilinye anga bisu ta anga bala nako anga miri to ne anga sa ko fe mali ak me bolo mali buja mali sigi wallahi mali do nek na fa do na ki mali ne Allah ko siya ko amam ko am karo dama do bi anga miri bi mali ne ay wallahi mali ne ay asab ka baro fete ne yo tie de bi lama mo tie fara mama wa ali ni kere tie fembe it's a ko jabe wallahi fa ko jabe ngom na bila Musa ali ni ala ko kuma danda dodo ako ala ako mba nyini fe ibi chiga ikane Kristi ka ko panese la ko ndapa ko kana na fo kan ni ko ni ba ni kan ba wallahi odo ala ma kuma fe Musa ko ala ma emane ka mai na ala ko ya mane Musa ako kan na ma se ka mi be jere wallahi da ko kenye ne ala ma Kristi ka ko mo da ko ne ala ma Kristi do ko ne te ko na mi ni ko ne ala ti ko ne ma se ka mi be jere da ko kenye wa e wa ay barasa malido ana nyame sa anga ka tu ko ngeli sa anga tu sa sa anga mali kurai ba na mo ke so
Thank you.